Bien. An ka foli bɛ an filɛbagaw ani an kanumɔgɔw bɛɛ lajɛlen minnu bɛ kan lajɛ ka daminɛ info 7sur7 page sanfɛ ka taa se Cap Plus Mali page kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn. Bi ye mardi ye. Bi ye tubabukalo o tile 6 ye ani honorable Abubakar Sidiki Fɔnba ni ale korima porte parole an n'a bɛ ɲɔgɔn bolo su in na i n'a fɔ a bɛ deli k'a ye kuma caman ni ko bi jamana kɔnɔ min ye jamana tagasenw ye i n'a fɔ ka se kunnafoni di siraw kan sabula olu ye jamanadenw kumada ye an bɛ buluku yɔrɔ ɲini a mana kɛ su eri a bɛ an bisimila walasa an bɛ kunnafoniw ɲini a fɛ a bɛ ala da ne ni aw bɛɛ lajɛlen kulo kan o hukumu kɔnɔna la su in na an nana honorable Abubakar Sidiki Fɔnba fɛ walasa an ka se ka kuma fɛn caman kan min ye aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na diɲɛ farafinna jamana tɔw olu kɛn bɛ ka i bolo digi Mali kan ka yira k'a fɔ Mali kan tɛna ka plainte ye mun kelen kama munna olu b'o k'o kɛ ni ala sɔnna da bɛna don olu la ka walawalali kɛ yan'o tɛ sa an b'a fɔ Abubakar Sidiki Fɔnba a ka foli di an filɛbagaw ani an kanubagaw ma an ka sɔrɔ ka don babu kɔnɔ. Papa n b'i fo n bɛ jara fɛnɛ fo Cap Plus Mali ani info 7sur7 an bɛ masa Rahamani barika da min ye bi don yira an na k'an masaw barika da ka tasibila kɛ ka taa sarasu minnu ni tora kɛlɛla kɛlɛ min ye Faransi ka janfa ye Mali kɔnɔ yan ani civil fɛn fɛn ni tora ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na sarasu minnu banalen don ala ka kɛnɛya d'u minnu bɛ kɛlɛ la n'u bɛ kɛnɛya la ala ka se d'u ma jugu kan an ka président le lion du Sahel an b'a fɔ ma ko farafinna woroduguyanfan waraba waranɛ wara an bɛ a fo kosɛbɛ ka dugawu k'a ye an ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga n'a a bɛ lafiya la nin wagati in na an b'a fɔ ala ka a fari ala ka kɛ farikolo jagabɔ ye ala ka ɲuman sigi ka na an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ yan an bɛ foli kɛ ka taa les 5 colonels ani armée bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ fo ka yir'u la k'a fɔ korema kɔni anw ta ye n'a ma ɲa olu bɛ ka kɛlɛ kɛ kɔrɔn fɛ anw yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ wɛrɛ kɛ yan ni korema Fuseni Watara fo président ani korema denmisɛnnin bɛɛ ko maliyɛn bɛɛ k'a bila kunkolo la ko korema kɔni sigilen bɛ jamana lakanali kama mais candidat fila t'an bolo dɛ Asimi hali n'a ma ja a bɛ kɛ candidat ye anw tɛ fila fɔ dɛ i b'a dɔn kun min na a fɔ ko hɔrɔn banna koro la wa parce que nɛn fila de bɛ koro da donc ni i kɛra kuma fila fɔ la i bɛ bɔ hɔrɔnya la hɔrɔnya sirilen tɛ jamana a sirilen tɛ bɔyɔrɔ la a sirilen bɛ adamaden yɛrɛ de kɛcogo la donc aw yɛrɛ journaliste fo foli diyara n ye ko an bɛna kuma min daminɛ ala ka kuma in ka nafa lase jamanaden bɛɛ lajɛlen amina rabi saha honorable an bɛ yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an bisimila la sabula an y'o de fɔ tuma dɔ la i bɛ maa caman wele i t'olu sɔrɔ hali ni a ka sɔrɔ u bi jamanadenw ka baara la i n'a fɔ o ye CNT maa caman ye aw kɔni aw kɛn bɛ k'aw yɛrɛ bila malidenw ka bila la tuma bɛɛ la walasa ka se ka kunnafoni di ka a caya bɔlɔlɔsira kan n'i ye CNT yɛrɛ maa ta maa 100 ko e ko an bɛ maa min dɔn o tɛ Abubakar Sidiki Fɔnba ye wa sabula tuma bɛɛ ale de bɛ bɔ ka kunnafoni ka jɛlen di maliyɛnw ma todunkan na kamina ni an bɛɛ lajɛlen bɛ faamuyalicogo ɲuman sɔrɔ la o la an b'i fo i ka fasojɔ walew la o tɛmɛnen kɔ an y'a mɛn k'a fɔ ko n'i ye farafin jamana tɔw ta k'u lajɛ min ye Mali yɛrɛ a n'a dafɛ jamanaw ye hali ka da ka taa se CEDEAO yɛrɛ ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ k'i digi Mali kan ko Mali kana plainte kɛ Faransi kama mun kelen kama kuma dɔ la maa bɛ se k'i miiri k'a fɔ min ye embargo a binna anw kan yan maa si ma jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'i bolo digi ninnu kan k'u ka sabali ko ka Mali to denni k'a dɔn k'a fɔ Mali kɛlɛ kɛn bɛ ka digi an na nka bi anw kɛn bɛ k'an jo sɔrɔ maaw kɛn bɛ k'an bolo tunami ka dangɔ ko an kana na taa an ka jo fɛ aw b'aw bila minɛn jumɛn kɔnɔ. Papa n b'i fo bi su in na n bɛ théorie dɔ développer n ye k'o faamuya a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko politiki kɛlɛ n'i y'a ye dɔw da delen don u tɛ se ka kuma o n'i ka miirina banna i b'i da de di awɔ sinon la politique a vocation de parler politicien kɔni bɛ kuma de o mais ni miirina ta banna ni kɔnɔna ta banna i b'i da de dɛ i b'i da de n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna diɲɛ kɔnɔ kɛlɛkɛcɛ ye kɛlɛkɛcɛ 4 de
marfati marfati ye catégorie nani di nani marfa be bolo la o be o yanga kɛlɛkɛcɛ minnu be ka marfa ci marfa filana a bɛ fɔ ma ko da marfa ko guerre informationnelle o fana bɛ kisɛ de ci wa bi ni mo kisɛ ci i ka marfa tɛ nafa ya dɛ da marfa kɔni da marfa n'o bɔra yen banakisɛ fana o kunbɛlan o fana marfa bɛ yen e ma ye o bɛ k'a fɔ Ukraine guerre la ko guerre bactériologique ya kosɛbɛ ka banakisɛ dilan k'a bila hadamadenw na n'o bɔra yen o ye kɛlɛkɛlan filanan o ye ɲinini ye nin fɛn naani ni nin t'i bolo i tɛ se ka kan ye kɛlɛ la n'i y'a ye bi Mali bɛ ka Faransi kamana gan sarasiw b'u ka se la n'anw fana ye sarasi wɛrɛ ye front wɛrɛ kan n'o ye ka kibaruya ɲuman lase ka jamanadenw lawuli ni aw ka dɛmɛ ye jamana o jamana n'a jamanadenw ma lafaamuyali kɛ o tɛ se ka wuli o tɛ se o de bɛ ni transition ni démocratie fanga cɛ démocratie ko bɛnna dɔrɔn ka yɛrɛ ɲini k'an ka wari ta dɔrɔn k'a don ka denw bila ka taga jamanadenw na ka kalan kɛ e yɛrɛ ni kɔnɔbara n'i ka denbaya e n'o dɔrɔn i ka sira tɛ maa wɛrɛ la e ka sira tɛ mɔgɔ la démocratie y'o de ye ka n'a don mɔgɔw kunkolo ma ko parti politique de bɛ jamana jɔ nin tɛ manamana kan ye parti politique bɛ jamana jumɛn jɔ jamanadenw de bɛ jamana jɔ kosɛbɛ parti tɔgɔ o t'i jamana jɔ o kuma t'a la o la papier ye ɲininkaliba de kɛ nin ko munna jamana tɔw farajɛla tɔw bɛ ka Faransi dɛmɛ mais anw yɛrɛ ka farafinna ɲɛmɔgɔw olu bɛ ka na Mali dɛmɛ Mali kɛlɛ walasa Mali kana taa ni Faransi ye ka taa lebu et puis ma dabali ban dɛ n bɛ fɛ ka min faamuya bi ne y'a f'i ɲɛna n ko segukaw kitakaw an bɛ Mali kodɔnna an b'u fo cɛ u ka saraka bɛ ka minɛ koyi walayi diɲɛ don o don da Faransi yɛrɛ de bɛ tellement que saraka y'u minɛ u yɛrɛ bɛ bɔ k'u minɛ cogo fɔ an ɲɛna awɔ u yɛrɛ de bɛ bɔ k'a fɔ Titi tɛ kɛlɛ la u yɛrɛ ma communiqué kɛ Titi tɛ guerre kɛra kɛlɛ kɛra le 7 ko le 6 k'olu tun bɛ munumunu n'anw yɛrɛ ka yɔrɔ la yen o ko ten n'u ka pankuru kɔni bi ta an ye u ka ja dɔ ye u ka Camerounais dɔ Faransi ka ambassadeur min bɛ Cameroun a kɛra tiɲɛ ye sa a ma kɛ tiɲɛ a kɔni bɔra an ye mun mɛn nin ye Faransi ko wɛrɛ nin y'a ko tɔ bɛɛ bannen pewu n'a bɛ fɔ a ma ko Christophe Guillo a bɔra ka laseli dɔ kɛ bi laseli min n'i y'a jateminɛ a bɛ k'i kɔnɔ k'a ɲɛsinnen bɛ Cameroun ma mais a ɲɛsinnen bɛ farafinna dugu bɛɛ de ma farafinna dugu bɛɛ n b'a ɲɛfɔ ka sɔrɔ ka ɲɛfɔli wɛrɛ kɛ min b'a to a b'a faamuya kosɛbɛ a da ye min fɔ n b'o ɲɛfɔ bɛɛ k'o mɛn n'an y'a fɛnw sɔrɔ bɔlɔlɔ kan nin kuma in bɛɛ b'a dɔn ko nin kuma ye tiɲɛ hali ne bɛ k'a fɔ minnu ɲɛna u yɛrɛ b'a dɔn ko de don a ka laseli la a ko Camerounais ma mais n'an bɛ ka Cameroun fɔ a b'a jateminɛ sa Faransi bɛ dugu o dugu la parce que kuma in ɲɛsinna Cameroun ma mais kuma in ɲɛsinnen bɛ farafinna dugu bɛɛ de ma mais a kɛlen bɛ k'a ta ka ɲɛsin Cameroun mais a ka m'an bɛɛ de ma fɛn o fɛn ye Cameroun o ye Mali ye a ko ale min ye ambassadeur ye n'ale bɛ Cameroun k'ale bɛ yen de ka Faransi ka hɛrɛ k'o de don ba la ale bɛ yen de Faransi de kama wa a kɛra ka segin a kan ko n bɛ segin a kan tuguni n'i y'a ye ne bɛ yan de ne bɛ yan pour que ka Faransi ka intérêt k'o de défend a ko u k'a faamuya a kɛra Cameroun ye o pour que a ka faamuya n b'a extrapoler quoi Cameroun Mali ko n'i ye Faransi ye dugu o dugu mara k'olu tiɲɛ de ye olu dugu ye olu faw de ye fanga kɛ k'o dugu minɛ donc olu fa tiɲɛ de don k'o ye o min kɛ ka dugu min minɛ ko n'a bɛ f'o ma k'olu ka dugu coloniselen ko dugu coloniselen nafa jumɛn b'a la fo k'a ka dugu jukɔrɔ nafolo bɔ jagoya k'a ka dugu jukɔrɔ fɛn bɛɛ kɛ i yɛrɛ ta ye wa ka tila k'o dugu jukɔrɔ fɛn k'o kɛ k'i yɛrɛ nafa sɔrɔ o ko de la fɛnɛ o kɛra kɛcogo mun na Faransi yɛrɛ ka fɛn o fɛn bɛ Faransi bolo ko de kama a bɛ wari dilan
u tɔgɔ la wari min y'ale Faransi ta ye wa ale de b'a tɔnɔ fɛnɛ bɔ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ɲɛ. A ko a ka kuma na ko an ka jateminɛ k'a fɔ Faransi ye dugu o dugu mara o dugukolo a baji a n'a sankolo olu de sago bɛ a la maa ta tɛ wa ko an k'a bila an kunkolo la ko de kama diɲɛ kɔnɔ diɲɛ kɛlɛ o kɛlɛ mana wuli mun ɲɛsinnen bɛ farafinna ma a dugujuguro ko a n'u ka miirina ko Faransi de bɛ o jala tigɛ. Awɔ. Allahu Akbar. A ko k'o de la k'olu Faransɛw ko an ka marabolo bɛ kɛ ni marabolo fɛn fɛn n'o ye institution ye k'u kɛlen bɛ ka o dilan ka bɛn ni olu yɛrɛ ka yɔrɔw ta ye. Ninnu se plan ko wa k'o fana dɔrɔn tɛ dɛ ko Cameroun ani farafinna dugu bɛɛ dɛ c'est à dire ko maa o maa bɛ sigi olu de b'o sigi fanga la wa n'i kɛra maa ye k'e min b'i ka dugukolo yɛrɛ ɲini ko b'i bɔnɛ i nin na ko Cameroun ko Faransi ka tɔnɔ nɔfɛ u ye maa 1,000,000 bɔnɛ a nin na ka daminɛ maa 100 maa 500,000 la ka taa maa 1,000,000 na k'olu ye olu bɔnɛ u nin na Faransi ka hɛrɛ kama walasa Faransi sago ka kɛ wa Paul Biya min bɛ yen k'olu de y'o sigi nin ye farafinna bɛɛ de ye tan dɛ. A ko la ko olu kɔni bɛ an mara ni fanganijɛ de ye rapport de force. Fanganijɛ kɔni. Fanganijɛ. A ko k'an ka bila an kunkolo la ko Faransi tɛ jamana ye jamana min bɛ nɔgɔya fɛ koyi k'a nɔgɔya a ye k'olu mana gentillesse kama dɛ. O ko tɛ ko tere t'u la dɛ. Non tere tɛ dɛ k'u tɛ fɛn bila nɔgɔya de kama mɛnɛ k'a fɔ i ni cɛ ni baraji a bila u t'a bila fo ni jeli bɔra. Allahu Akbar. Ala k'an kisi o ma. Ko bon k'olu bɛ siran Faransi ko n'an bɛ fɛ ni Cameroun bɛ fɛ Cameroun ka lafiya o wɛrɛ tɛ dɛ ni Africain ni mɔgɔ min bɛ fɛ Faransi ka bɔ i ka dugu la ko cogoya wɛrɛ t'a la koyi k'i b'i ka jamanadenw de bila ka wuli olu kama o la n'i wulila olu kama n'i y'olu gɛn olu b'a ta i ka dabada la ko mais n'i ka dugudenw kɔni ma wuli yan olu b'i ka dugu jukɔrɔ nafolo bɔ piyan o bɛ fagali k'i ka dugu ka piyan tɛ tɛmɛ Ala ta kan. Mais papa ne ma nin fɔ maliyɛnw ɲɛna depuis bi tɛ yan. I y'a fɔ. Ne m'a fɔ bɛɛ ɲɛna. I y'a fɔ. N ko Faransi kɔnɔ o de la en 1885 n'a bɛ fɔ o ma ko conférence de Berlin u ye farafinna tila u yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ farafinw ɲɛnɛma o de y'a kɛ kɔngɔ jamaw bɔra ten ne m'a fɔ e ɲɛna ko ninnu b'a fɔ ko ordre constitutionnel ça c'est l'ordre de déstabilisation de l'Afrique. N'i y'u ka mɔgɔw mankan mɛn il faut faire revenir dans l'ordre constitutionnel i y'a faamuya sisan. N y'a faamuya. Ordre constitutionnel ye a ka kow kɛ ka bɛn olu ye u ka fɛnw sigi cogo min a ka na o kɔnɔ wa o ordre constitutionnel jumɛn a bɛ opposant dɔ sigi ka majorité dɔ sigi donc ni majorité tɛ kɛ u sago kɛ u bɛ opposant u bɛ wari di olu ma k'i ka fanga bi. K'o lawuli k'e gɛn ka bɔ yen. Ni majorité u ka baara kɛ u b'o sɔn nafolo la a ka tɔw faga. Ala. Papi bɛ nin kuma in dɔn wa. Faransi ni janfa. Non nin kɔrɔ de ye ko nin kuma in kuma kɔrɔmaba de bɛ na dɛ ni ambassadeur in bɔra ka a kan bɛ Mali de ma mais a kan tɛ Cameroun ma. A kan bɛ Mali de ma a kan tɛ Mali de ma a kan tɛ Cameroun ma dɛ a bɛ k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna an ka hakili min b'aw bolo n'a bannen bɛ ka sɔn anw ka Faransi ta ma an b'a bɔnɛ a nin na walasa Faransi ta bɛ kɛ hali n'aw maliyɛn ba miliyɔn de bɛ sa anw ka sira t'a la. Allahu Akbar. Mais kuma n'a kɔrɔ don c'est pas gratuit nin bɔ ten nin wagati in na u ɲɛsin Cameroun ma message de don anw fɛ yen. Message de don maa kunkoloma b'a fɔ. Bon n'i ye jateminɛ kɛ nin fɔra yanni nin ka kɛ Macron bɔra de ka déclaration de guerre de kɛ Mali la. Macron fɔlɔ. A ko Mali vidéo manu minnu bɛ réseau kan k'a ka ambassadeur ka wuli ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la. Bon ni ambassadeur dɔ wulila ka nin fɔ Cameroun ma e dun b'a dɔn Cameroun bɛ réalité min na Mali b'o kɔnɔ i ye mun kɛ. I kan bɛ Mali ma. N bɛna ladili min fɔ an ka le lion du Sahel ɲɛna Asimi ɲɛna n bɛ ladilikan 3 d'a ma bi su in na. A fɔ a ye. I b'a dɔn Pape kuma man ne ye parce que fɛn caman bɛ yen walayi ni ne y'a fɔ a bɛ kɛ. An y'o dɔn a mɛnna. Mais ne y'a fɔ Mali la yan n ko Faransi b'i ku don a ku furancɛ. O kɛra. Ka tila ka na delili kɛ yan. O kɛra. Aw jɔnni tun b'a dɔn
ko Macky Sall ninnu kɛlen ka sanction ta anw kama kalo 6 ko bila ka na u ku do woro franc Mali la yan wallahi nga kɛra mais a tɛ ka kɛ nin min fiyɛ na ko wɛrɛ bɛ kɛ mun tɛ nin Faransi bina nɔ k'an ka da kulo kɔrɔ k'a ka bo kɛ k'a b'o fɛ ni ninnu fɛ jɛ Faransi b'a to anw ta la ni Masa Rahamani sɔnna ma a bɛ kɛ cogo mun na cogo 3 de don minnu fɔ Asimi ɲɛna a fɔ yani n ka cogo 3 fɔ n b'a fɔ a ɲɛna fɔlɔ a k'a bila a kunkolo la hali n'a y'a yɛrɛ sogo tigɛ ka di Faransi ma bi u t'u fa colonel ninnu b'u sogo tigɛ ka taa d'u ma o t'u fa hali n'a ko bon n ye Mali d'a ma o t'a bɔ bilen parce que a lamaloyali min kɛra fo ka taa diɲɛ ban a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ c'est-à-dire kɔrɔ ye mun ye n'a ye ninnu ka kuma lamɛn k'a b'i gɛrɛ ninnu na a y'i gɛrɛ sitanɛ de la a ka ko banna wala n bɛ ladilikan 3 fɔ a ɲɛna Asimi a lamɛn a fɔlɔ maa o maa bɛ ka jamana dɛmɛ videoman fara politicien kan u k'u gɛrɛ u la u k'u fara ɲɔgɔn kan u k'u fɛnɛ ka diɲɛnatigɛ sauver sabula ale Asimi jɛra nin kɔ ka jɛ a ka denbaya kɔ k'a fɔ k'ale bɛ Mali bɔ a la sen colonel jɛr'u nin kɔ k'u bɛ Mali bɔ nin dingɛ kɔnɔ donc anw fɛnɛ minnu bɛ kuma a n'an politicien fɛnɛ ko an jɛra nin kɔ Sarasiw fɛnɛ jɛr'u nin kɔ olu bɛ ka kɛlɛ kɛ front na mais anw fɛnɛ marifa de b'an bolo an bɛ ka diɲɛ kɛlɛ n'a ye Makɔrɔ bɛ ka o marifa in Makɔrɔ bɛ min don da marifa la pour que ka Mali bi o budget ka ca a bɛ min don armée française la donc n'a ma i wasa don minnu bɛ kuma a tɔgɔ la k'u gɛrɛ a yɛrɛ la a bɛ kojugu kɛ dɛ kojuguba maa o maa bɛ ka kuma o tɔgɔ la i Segu Tunkara Amara Sila Mabel maa o maa n'olu de bɛ ka kuma Korema o fɛn fɛn bɛ ka kuma o tɔgɔ la u k'u lagɛrɛ u yɛrɛ la u k'u lakɔlɔsi hali n'u ye kojugu kɛ jamana la u ka n'u minɛ u ka kangari da justice ɲɛ a ye fara maa minnu bɛ ka transition dɛmɛ la wallahi parce que Faransi b'i ka fanga bin ni jugu minnu ye o de ye jugu minnu bɛ kuma ka kuma lankolon fɔ kosɛbɛ donc k'u wasa d'u la u ka n'u to yen parce que olu fɛnɛ jɛra Asimi e jɛr'i nin kɔ cogo min sen colonel jɛr'u nin kɔ cogo min an minnu bɛ kuma an fɛnɛ jɛra an ka denbaya de kɔ ka saya ta k'an bɛ aw lakana ni kuma ye parce que aw tɛ se ka kuma Asimi bɛna mun fɔ kuma t'a da n'i ye ne yɛrɛ kɛ président ye bi ne bɛ ka nin kuma min kɛ n tɛna n to président la ka nin kɛ i tɛ se n bɛ mɔgɔ dɔ de ɲini min bɛ o kuma kɛ ni place la Ala ye garijɛgɛ di Asimi ma jamanaden bɛɛ b'i kɔ kumakɛlaw b'i bolo i tɛ se ka min fɔ olu b'o fɔ n'i m'o protéger e bɛna jɔn protéger ɲininkali gɛlɛn n'i m'olu fara ɲɔgɔn kan e bɛna jɔn fara ɲɔgɔn kan n'i ye hali olu cɛla n'i ye olu mɔgɔ ye ka ɲɔgɔn dɔgɔya o minɛ i k'o bila wo la parce que a bɛna ni tiɲɛni de ye a bɛ Faransi ka la politique de la division de la a b'o la o tɛ fɔlɔ ye o ye fɔlɔ ye filanan n b'a fɔ Asimi ɲɛna an tɛ démocratie la dɛ ayi an t'o la ka manamanamɔgɔw to yen jamana kɔnɔ aw b'a fɔ a bɛ fɔ ko gouvernement ko tan dɔ bɛ t'i sigi manamanakan na arajo la k'a bɛ gouvernement sɔsɔ k'o di jugu ma diɲɛ dugu o dugu cira a bɛɛ bɛ ci kɔnɔ la dɛ i ma Che Guevara mankan mɛn ko ni marifa kisɛ den 10 dir'i ma k'i k'a ci jugu la k'i bɛ den 9 i b'o ci kɛnɛma jugu la i bɛ den 1 i b'o ci kɛnɛma la mais n'a fɔra k'anw bɛ nin bɛɛ la an bɛ nin kuma fɔ anw jɛra an nin kɔ ka fɛn fɔ maalankolon dɔ bɛ bɔ o jamana kelen kɔnɔ ka bɛɛ dɔgɔya ka jamana dɔgɔya foyi tɛ b'o la n'i y'o to yen ça c'est pas bon a bɛ fɔ de ma ko faiblesse an tɛ démocratie la an t'o la dɛ an bɛ k'an ka jamana ɲini dɔw bɛ bɔ jugu min donna na k'o ye Faransi ye o jugu kelen dɔ de b'o lafasa jamana kɔnɔ o tɛ bɛn mais o tuma na o mun de o tɛ bɛn an tɔw bɛ ja an nin kɔ k'an ka denbaya di k'an ka sa manamanamɔgɔ dɔ bɛ wuli a tɛ baara la a tɛ foyi la a tɛ kɛ min k'i kɔnɔ fa u bɛ wuli ten dɔrɔn ka réseau minɛ ka gouvernement kuturu ka kuma ta k'o lagosi gouvernement yɛrɛ ɲɛna a tɛ mais o mɔgɔw bɛ an bɛɛ de lagosi walayi k'o to yen o ka mɔnɛ di ka fanga la a bɛ k'a ɲini de a tɛ bɛn non a b'a ɲini k'i ni di Faransi de ma u k'i ni minɛ walahi taa Alasani fɛ yen Alasani ka fɔ k'u i ka fɔ Bananku ayi non e bɛ t'o tɔ fɔ kɛnɛ ma
Donc pour dire que anti-démocratie là. Aïe, en boro là maintenant. On y est des guana. En faou sara. En donou sara. En dion sara. Muso sara. Sans kononton, sans temps. En meka yini moune beka fwali ke malla. Eh Allah. Et au donna sita ko est français. Au donné kroko ko est français. Et le John Teo français là fata mali kono blé. O manga toy. No do ali kungana plenty ke. Wallahi. Chao chabe kuma ni kofe. Kabe français là fata mali la o te démocratie o e jugu do kele ka ayre. Ayre ira. Anti-démocratie là ko fanga mana souffle ko na kligan. Kligan dire ben nyagbe yana ko ni. Nyagbe. La dilikan sabana. On va s'arrêter démocratie là. On be min no fait. Fanga mun be yan. Élection na to aka labin. Après transition minga gele depuis 600 a baraka ke parce que antina so ma shikana fanga la ko be ale atimi ka dankari ka la ka dankari kauna sabula nama élection labin chukula ni malangolo do patira atimi nunu u bi tanu be CP la on ta ka no u ba be u clown be la u be galon ta ka dawla a fasta furlay amogo wala famba kan kisi amogo wala me fa ka min fo ite fanga de ta ko bla ko mana mo do ko ta ko mona min durana wo de o kasabe o beta fo Arabie Saoudite ko ka élection ka ya ayo kuma tala e mati dal kuma lu place da do chini nga élection ko la mati kuma lu place la o de kama nga o la dilin kono na ba fo président na Messi nga kuma kam aka letiri sebe aka fo ka bora sida o ka protocole additionnel la pepe di mami anja ambo tanga élection na anyana amanya ante mo wele Francis Mali wele ko na ka élection nyana akuma tala ta wele Italie ban wele États-Unis ban wele ayi okuma tala mais muna me do wele ko kana anga élection na o kana anga indépendance galondo flan do akina amanga élection ke apara na bena président manango ale atimi de beta itara mo ka observation tala mo tena isi okuma tala ye chega kuma ko président munu beti o de busi donc ko élection te ka tien ayi tien ta o amena o fora amade ga ke tien donc aka bo sedaw la asim nga bo sedaw la pew aka bo yemwa la aka bo kele ka fo war min bi bolo itate aw marali war de do wa aw ne ba war tono la bo we achimintay ali ga le min fo peuple yana am peuple ko ni na manya ando dogoni asimi ando dendo do fadu do dogoni do ni funeke ni kito ni shila aka aramadiya ja ka jani ko ka tora bora sayala apa ja kunga sa depuis kelekero la bono la wallahi ajera ni ko ajera ka sumugo ko kosabe ayaka musoka vivre en danger ka dimtinu nga vivre en danger kosabe kala sumugo ala domgo ala teru ko beka vivre en danger kale kassa ko jamana in ka bodde kun kono mais ne ko en population taille mu yetitan an tatna kala kuma muye on de be wuli ka kene mine ka minisuma gen ka boya no pasaki autorité utala ba fo malien pays be ka wuli anga minisuma gen ka boya parce que minisuma kono mamu ba kono européen ba kono be coup d'état labin de la ku gen ka wuli ni to ga fle ka fo ko anna wa amma million ba yirika fo lu ka trata la France ka intérêt dron France ka intérêt dron o mo te mali après ka confirmer ni shu joli boran fe akacha ko tolu ka sirai ayo tu ka parce que Cameroun ko ye ma million kele atabla ma ba keme duru nyogona na ko lu bonew nina Cameroun ta France sa ko kake ala tesno wala koy mais ni me ka fo awde wallahi an fene ba fo malien di munu be nan tan colonial la ya sitina Mali la malien ga here kama be na fratika here de kama la hafaro donc ni président a kinye chinima to be te ga janfa ko sabe mais on te ga janfa re ayi nya fiena ngo horon bana korola ko sabe an enflatiya de kama on ti n'enfla fo maka kele pew bana ango ame militaire deme asimi deme wa ame asimi ko de la wa anti candidat were don ame asimi de ka candidature do wa ka le bolo blé abe on de bolo parce que c'est qui est certain ka fanga tata ko bla ayi choko be ayira na kana ka colonel che duru ku be ka jamana mara
mɔgɔw bɛ fɛn fɛn fɔ karisa bɛ ta karisa bɛ ta an ka sira to si la u k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u yɛrɛ renforcer parce que u ye tila cogo min an ye nafa y'a la an y'a ye Sadio ye ministre de la défense ɲuman ye an y'a ye Moro Kone ye sécurité ɲuman ye Maliki b'a ka yɔrɔ la yen Wage yɛrɛ b'a ta la wa généraux b'u ka baara la chef d'état-major b'u ka baara la Sarasu bɛ kɔrɔn fɛ bɛɛ bɛ k'i ka baara kɛ Sarasu bɛ kɔrɔn fɛ anw yɛrɛ fana ye Sarasu dɔw ye minnu bɛ réseau kan a baden n y'a ye kɔnɔ gana mun don parce que n'u ye u bo ci bi sinon an bɛ bɔ ka kuma fɔ an tɛ bagan wɛrɛ ye ayi donc u ka bila u kunna ko jamana yɛrɛ kan ka budget de don guerre de communication in dɛ u kana ɲinɛ o kɔ u kana ɲinɛ o de kɔ kosɛbɛ a nafa ka bon parce que diɲɛ bɛ yɔrɔ min na o de Papa bɛna fɛn dɔ fiyɛ na mun ye mɔgɔ tigɛ Faransi la a ɲɛfɔ an ye i b'a kalama ko chaîne RISI kan u ka chaîne nationale u ye ne invité une fois ko n ka na ko Faransi awɔ RISI yɛrɛ quoi RISI ka chaîne nationale numéro 1 awɔ RT awɔ u ye ne ta pendant 15 minutes ko n ka Faransi ko ɲɛfɔ ɲɛna u nacogo an'u tacogo est-ce que i b'a dɔn ko sen fɛ RISI la bɛɛ y'a dɔn Faransi ye mun ye yan a y'o cɛ ye an b'o dɔn politique mɔgɔ bɛ mun kama i t'a ɲɛfɔ k'a ɲɛfɔ kɔni mais o de kama i b'a jateminɛ Macky Sall Ambalo Alassane Dramane bɛɛ bɛna Assimi deli walasa ka Assimi di saya de ma ni Assimi ma taa ni nin ye ka taa nin bila yɔrɔ la tila bɛ k'u la mais ni nin taara bila yɔrɔ la diɲɛ bɛɛ de bɛ tigɛ Faransi la wa a bɛ kɛ sababuya ye Faransi bɛ bɔ yan pewu o de kama Pape n ko parti politique a bɛɛ tɛ minnu ma kuma n'u m'a dabila maliyɛn bɛ tigɛ o la dɛ kosɛbɛ a n'u ma wari ko fɔra aw bɛ bɔ est-ce que maliyɛn ma tigɛ o la sa a bɔra parti créera jamana de kama parti créera ko jamana ka intégrité parti bɛ parce que Mali de bɛ yen o Mali ko kuma bɛ daminɛ e b'i da don o kan u tɛ ka kuma dɛ u tɛ ka kuma o e bɛ se ka kuma mun na n'i ka kɛlɛ tɛ jamana ko kɛlɛ e bɛ kuma k'olu sera k'e sigi a bɛ laban k'olu kuma na ko ni a ma laban k'olu ka nɔ bɛ bɔ jumɛn ka kuma jumɛn na k'u tɛ se ka kuma ko nin ko in filɛ ko mɔgɔ t'a dɔn k'a bɛ laban cogo non kɔrɔ ye olu ta ma sigi Mali ko kama anw donna parti ko la k'an ka jamana dɛmɛ de politique bɛ dabɔ k'i ka jamana de jɔ mais politique tɛ dabɔ k'i ka jamana ci dɛ wa mɔgɔ i b'a fɔ ko Faransi ka sira b'i la u b'u k'u yɛrɛ nɛgɛ de Faransi ka sira t'u la a ka sira t'u la ne ma deli ka Faransi définition f'i ɲɛna i y'a fɔ yan France la c'est franchement raciste anti-noir colonialiste et esclavagiste o de ye Faransi tɔgɔ ye o de ye Faransi tɔgɔ ye anw kɔni diɲɛ kɔnɔ anw tɛ maa si fɛ kuma tɛ finman ma wa an bɛ fɛn o fɛn ɲini k'u mara ka tila k'u kɛ jɔn ye Faransi tɔgɔ de tubabukanama ye nin an tɛ jɔn a la an yɛrɛ t'o fɛ bilen franchement raciste anti-noir colonialiste et esclavagiste ayi u ka raciste ko kɔni bɛɛ kɔni b'o dɔn o tɛ noir yɛrɛ fɛ bon maintenant n'a Assimi y'o bolo da depuis Ala k'an da Musa i bɛ ko bɛ fɛn Musa ma ka Musa to yen armée kun b'an bolo Musa Tarawele ayi armée kɔni kun b'an bolo i tɛ ka fɔ k'o t'an bolo Ala k'a da yɔrɔ suma amina arabi au moins école kun b'an bolo fɛnɛ mais 30 ans mun de kun b'an bolo ayiwa a 30 ans k'a fɔ kɛ mun b'an bolo an ye mun sɔrɔ o ko k'u ye sirabaw da dɛ sira jumɛn ko sira minnu bɛ yen k'u ye sira dɔw da o kuma dabila sa sira ko kuma ninnu to yen ko tɛ ko hali monument caman jɔra ni problème bɛ Mali la bi contre ni Sanɛ o kɛra u ye monument caman jɔ ko an bɛ se k'a fɔ Alpha Umaru Konare a ye contre ni Sanɛw kɛ pour que k'i hakili to an ka donsow la o fɛn dɔ don o ka ɲi parce que hali an ka donsow an kan ka u dɛmɛ u don koba la an man ka ɲinɛ o kɔ fɛn dɔ don mun ka ɲi yaya mais est ce que an mago b'o dɔrɔn de la ayi an mago bɛ fɛn caman n'ale bolo min to yen n'ale ye école su don ka armée su don ka jamana kɛ jamana clientéliste a y'o fɔ ka tɛmɛ c'est à dire o la n b'a fɔ an ɲɛna dɔrɔn n'an bɛ wuli an ka wuli n'an tɛ wuli an ka wuli Mali donna histoire la kaban Assimi ye Mali don histoire la a y'a yira bɛɛ la ko armée bɛ se ka wuli san kelen o kɛra i bɛ dɔw mankan mɛn ko développement économique mais ni ne bɛ yɛlɛ o la de quoi Ala cɛ Pape hali n'a ye diɲɛ nafolo bɛɛ di e ma ni zon bɛ t'i faga i ka so k'a nafolo a b'i faga wala a b'i faga e ɲɔgɔn furufuru feerela tɛ n'i taara furufuru feere a furufuru feerelen kɔ k'a ban dɔ bɛna k'a wari di yan a feerelen k'a ban e ɲɔgɔn sɛnɛkɛla tɛ i taara foro la u t'i faga foro la o b'i faga i ɲɔgɔn bagangɛnna tɛ u b'i faga i ka bagangɛnna
ko mun de be ni sécurité tɛ diɲɛ kɔnɔ sécurité ale y'a daminɛ wa ale y'a laban ye ale y'a laban ye o ne min m'o faamuya k'e ye démocrate o mun démocrate modèle et c'est pour cela an b'a fɔ bɛɛ de k'a faamuya ninnu u bɛ parce que jɔn don Macky Sall ninnu ye jɔn ye Alassane ninnu bɛɛ ye jɔn de e jɔn de don Faransi ka jɔn de don u bɛ Faransi ka baara de la u bɛ baara kɛ ni Faransi ka miirina de ye o de kama u bɛ na delili kɛ mais hali n'olu ye delili kɛ non seulement Assimi tɛna segin a kɔ Macky Sall ye o kuma t'a la ko surtout ko kuma t'a la ko ka taa Algérie deli Algérie deli b'a la de mais Algérie bɛna anw deli ni mun ye ko Algérie ka na anw deli n bɛna Algérie ko kuma in ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna o ka faamuya Algérie kun b'a dɔn ko n'u kun kɛra Mali la u bɛ taa Algérie ci koyi maintenant sisan Mali bɛ k'i défendre min kɛ mɔgɔw fana ye paravent de ye Algérie ma yala mɔgɔ min bɛna Algérie sauver o Algérie b'o kɛlɛ wa a ma nɔgɔn dɛ fo n'a sɔrɔ a tɛ jateminɛ kɛ non jateminɛ ko tɛ o c'est-à-dire papier an sera yɔrɔ dɔ la o tɛ Assimi ninnu ka baara ye bilen kosɛbɛ anw yɛrɛ politique mɔgɔ an bɛna an wasa don la jamana ɲɛmɔgɔ n'i bɛ ka Mali firi i ka opposant anw fana n'o bɛ an bolo di ɲɔgɔn ma k'e ka fanga tiɲɛ i ka yɔrɔ la yen awɔ o de don o kuma a bɛ gɛlɛya o la dɛ Sénégal opposant an fana bɛ taa an bolo d'u ma sisan an n'olu fana b'an bolo jɛ o kuma b'an bolo di jeune in ma kɛ min bɛ ka dugu bɛɛ ko Sumani o bɛ jumɛn de Sonko n'a ka mɔgɔ bɛɛ fɛn fɛn bɛ opposition na an fana b'an bolo d'u ma sisan pour que Macky Sall a k'a dɔn ko problème dɔ b'a la. n'o kɛra Macky Sall n'a jama tigɛ dɛ n'aw bolo di Sonko ma jama tigɛ dɛ. ayi an bolo bɛ Sonko bolo an bɛna don ba la de. Macky Sall tɛ Sonko su in na. ayi an bolo bɛ Sonko bolo wa organisation ko minnu bɛ yen nɔ an bɛna ci bila Guillaume Soro ka mɔgɔw ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Soro tant que u bɛ ka Mali déstabiliser GPS ma o. ayi tant que u bɛ ka Mali déstabiliser a fɛnɛ e ni minnu b'a la an b'an bolo d'u ma an t'an sigi ka mɔgɔ layɛ bilen o. O kuma t'a la. président bɛ ka kuma Mali contre la an fɛnɛ n'i ka opposant bɛ jɛ n'i y'a mɛn e b'i da don k'e b'an ka jamana feere a t'i da la de. n'a bɛnnen b'i yɛrɛ da la i na fara anw na. an fɛnɛ peuple o y'an jɔyɔrɔ ye. Alassane tɛna sunɔgɔ n'i ye Guillaume Soro tɔgɔ fɔ. Alassane dɔrɔn tɛ o mɔgɔ bɛ ka ko ta Mali kama an fɛnɛ wulilen b'o kama Korema collectif pour la refondation an bɛ ka collectif pour la refondation sigi a dugu bɛɛ kɔnɔ n'a dugu mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni ninnu tɛ miirina kelen na. ayi sisan dɔw bɛ yɛlɛma ɲamakɔrɔ sisan n'i y'a mɛn bɛ wuli k'e bɛna Mali deli ni kara b'i yɛrɛ da la ne de y'a f'i ɲɛna Assimi a kana ninnu lamɛn Macky Sall bɛ tila ka boli ka na Assimi fɛ yan. ayi kelen kɛra o k'a b'i kalifa ayi min kɛra o tɛ parce que an bɛna mun daminɛ Sénégal an bolo di Sénégalais minnu ma sisan a bɛna k'a bɛ n'i kalifa yan an bɛna an bolo di Ivoirien tɔ minnu ma Laurent Gbagbo ninnu ni Guillaume Soro ninnu an fɛnɛ bɛna an bolo di u ma comme olu de bɛ k'u ka jamana dɛmɛ mɔgɔ minnu b'u ka jamana dɛmɛ olu n'anw de bɛ jɛ o. Laurent yɛrɛ muso tɛ Gbagbo yɛrɛ muso tɛ fɛ k'u tɔgɔ fɔ bilen yɛrɛ. non mɔgɔ minnu b'u ka jamana fɛ les souverainistes anw ni olu bɛ jɛ. Ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔni. An b'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que u ka jamana jɔ. parce que a ko in bɛ yɔrɔ min na sisan minnu bɛ fɛ u ka jamana ka di Faransi ma ani minnu bɛ fɛ u ka jamana ka t'u bolo olu de bɛ ɲɔgɔn na sisan. olu de bɛ ɲɔgɔn na taama kɔni. an ka président ko ale b'o sira kan donc ni Assimi b'o sira kan n'an ye Mali dɛmɛ n'an ma farafinna tɔw dɛmɛ olu k'o ɲɔgɔn kɛ a bɛ ɲa. a tɛ ɲa. o de kama an bɛna taa Laginɛ ko bolokɔniden tɛ bɛlɛ ta ka taa Mamadi Dunbiya dɛmɛ a ka fanga tɔ ka sinsin la. ayi a b'o sira kan don o don a bɛ Laginɛ sira in kan. donc an t'o bila mɔgɔ kɛ jamana fɛn bɛ k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta anw fɛnɛ b'o organisation de sigi ka t'u dɛmɛ. ko bɛna wuli dɛ. donc nin ye ko de wulitɔ ye. i bɛna faamuya ko nin baara an bɛ taa nin baara de fɛ sisan. ni Ala sɔnna. ne ko k'anw ka su tɛ ko i fɛnɛ ka dugu. i ka dugu tɛ jɛ. o de b'a ɲini an ka karamɔgɔw fɛ halisa u ka dugawu kɛ. ni Ala sɔnna. k'a ɲini président fɛ a ka don kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ a ka bɔ ka Mali a diinɛmɔgɔ bɛɛ fo ka Mali kodɔnna bɛɛ fo ka donsow fo a ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta parce que u bɛ baara min na olu bɛ ka kɛlɛ min kɛ dugu ma n'o tɛ ɲanguma y'a sɔrɔ u sera fɛn na dɛ parce que a kun fɔra a ma ko an ko an ye Bitɔn Kulubali bɔnsɔnw ye ko an sera ka mun labɛn dugu ma mais sarakaw y'a kɛ bi don o don Faransi yɛrɛ bɛ bɔ n'a yɛrɛ ye. don o don. mɔgɔ kana jɔ i ka kɛlɛkɛfɛn na. ayi. u b'u ka bactéries dilan cogo min u bɛ guerre bactériologique la anw fana bɛ guerre spirituelle de la. ni ta labɛn an kama an fana b'an ta labɛn kama. argument contre argument. o de don. ma nɔgɔ.
Maintenant, c'est pour cela. Ni bena ni be fra ɲɔgɔn kan. C'est ça. An b'a bɛɛ kɛ dakuruɲa kelen. Europe jamanaw u mago bɛ fɛn min na pour que k'u ka dugu développer. O ye dugu jukɔrɔ fɛn ye. O bɛɛ de bɛ anw bolo farafinna yan. Donc u tɛ ka na farafinna an ka hɛrɛ kama. Ayi. U tɛ ka na an ka foyi kama. Farafin yɛrɛ de an bɛ ninnu gɛn ninnu de bɛ tila ka na boli ka na giribuya la Mali la yan ani Afrique kɔnɔ. Walahi. Ni Hakimi a bɛ sira mun kan a ka continuer. A kana sira bila. A kana sira bila dɔrɔn. A kana da ninnu na. Kuma duman foyi kana to a ka daw la parce que n'u y'a sɔrɔ dɔrɔn u b'a ni de kɔ. O hukumu kɔnɔna la ko Goodluck Jonathan bɔra a fɛ yen. Ko a ye kuma dɔ fɔ min ye k'a fɔ ko a kana présenter ko olu ma jɛn n'o ye. Ko CEDEAO ɲɛmɔgɔ tɔw ma jɛn ni Assimi ka présenter ko Goodluck y'o fɔ a ye. A kuma cayara mɛ mɔgɔw da k'a fɔ ko olu kɔni ka candidat Maliyɛnw ko ka candidat ye Assimi ye. Nka CEDEAO ko Assimi tɛ présenter a b'o bila minɛ ɲuman kɔnɔ. Ne ko e ma CEDEAO ta de ye Mali ye. Aw ta tɛ. Ah, ou fera comme fengé. Idriss Déby Denga va présenter. Allez, je vais te présenter. Aïwa. On va présenter. Neko. On va discuter ni Jonathan et pourquoi ni ma frère la crise de quelqu'un. Mais ne kuma min fo départ maintenant. Nguka protocole additionnel article 48. Akinga lettre tebe ko Malita la bling. On a une année où date de l'élection au Kumana. Allah Akbar. Nous devons faire au fond. On a qu'un équipement. Alika Seben Ali Malik loi électorale là. Ko Assimi ka démissionné folo qui présenté. Korema ko kale teola antola. Comment il faut me katala. Kutala teo so. Ate soma. Assimi bi présenté ka abe fangala di. Ate boy, ate ka démissionné ka bo armée là mais abi toy ka fangata. Nga nawe ka jamana nga nawe ke ni sera numa fara era amba ke ali militaire te bo militaire la bo président an ka tanga jamana di ko sabe mais ne ko mo est ce mo rebe kara kana fo mo yana todi ils ont le pouvoir ne re ko mais be an re de noy boy ya noy fo ngwanga bo protocole additionnel là na ko ndo ba fo Mali se ka bo la démocratiquement démocratie na ni CEDEAO c'est président mo ne coup d'état ga ngol na ni CEDEAO ko sabe ni Hakimi tege candidat élection tege malin atege ambe tafo adan sanduru obe ba me dore fraka fo malika na mo go jora la na le segena amba fo Sadio ou bien Maliki doka na place no segena amba fo ka laje salatu wera munumbe u kana nui en rete dore la ni salatu ko rete bli mais amba nga jamana joli de ko ina politique mo fo ka bi de forma na ko de la ko salatu to be jamana joa politique to be jamana joa mu be préparation no be o be campagne no on shima Mali shima so e folota Musa Traoré a fo en kan shima ti démocratie amadala mu do ye campagne dem de forma mais o campagne fo ibo kemi ni ame nyo kon competition la ngo tere ne mais mo dati for élection ko falla ko ni ma fe na dati ma fore dire de fora dire fora o dire ni de la tekelion ni ma fe na pape ni ga ta sebe ka bla mo élection tina ga 2024 iyo fo iba seben ka bla ateke o le tika ambalea a ja embargo ma ba folo fo mawo ayi embargo te sanction de embargo tara sanction ador na farakaw ni fen flate nyogo intera labo o de kama ya nu ka do faroka Mali ki nye ci doro ka ta do brick la quoi shube ni mina ani chino makoro ma chino do ya ama iri shunne ne anga bodron CEDEAO la anga ta brick la anga ali ulula peu Bien kono ibika dugo intérêt de yinu ay bebi ka intérêt de hode donc o de kama ngomba fo Assimi yana dongo do aka 7 article 48 le Mali se retire du protocole additionnel de la CEDEAO autant bolé pour la CEDEAO era la polo we aka protocole de bonne gouvernance kaba ma élection observée kaba da do ala ou da de be voilà on va trouver une formule dans la constitution et dans la loi électorale Hakimi démissionné ou abi présenté ate démissionné ou abi présenté sinon Goodluck ko ate présenté ay mais Goodluck tatanga jamana no kumbe on les sanctions ta munya dena ko sanction wuli mu ya wulu yere de ga intérêt kama c'est pas pour l'intérêt du Mali ni ma fait mo yere kunte fe embargo nga wuli ya fo ko wala na wula ko wona wula mo Mali be bonne de wunye na ante ne akono ya be fo mais war ko de ba una wa war ko tana san ko tana nga ko silente ni shila ay ala e fembe dama wallahi na dana nunu ma ni nunu kundo amtami il faut que Hakimi Union européenne fait guerre à Kadabla.
Ah, parce que amu ne élément bon là. Il aurait pu ni demain à fois en sona, en ichi, en ibarame, en demain kainti. A kain. Non, judo de ya faut judo. Le chargé des affaires de l'ambassade de France. Aka faut ko kabla, anga France ga ambassade d'Atoubaï. Wallahi na France ga ambassade d'Atou saka chargé des affaires genga. O kuma ere tanke blin. Neni Allah Taala chemba fiena. Dokun fla. So unitia. Ubina delike. Hein? Et si ça vous l'a capable de bana, nous veut qu'à faire un coup d'état drôle. Ah, vous pouvez y mener à la sona montagne trop. Inch'Allah. Mais même une fois qu'il y en a, aïe barabou kekanya. Mais, à un protocole additionnel ta. À qui m'y bat même bibé, qu'on boira protocole additionnel là, nous me bouquet. À bas c'est même bi. Entre 2022 là. À bas c'est même bi quand le Mali sort du protocole additionnel. C'est là-haut. Protocole additionnel et de bonne gouvernance. Entre 2022 là, 2023, à Djibani, entre septembre là, au Koroeko août 2023, où c'est là où d'abord la élection au Kumana. Donc, au Kina n'a rien à aïe. Au bas du fera la fois transition de ces gambos, c'est au Kumana. Au Kumana, régime de Andouala, Moussa de Andouala, Moussa Takouni Fangadme. Transition. En 75, c'était la transition. C'est à partir de 79 Moussa et IDPMT. Voilà, IDPMT c'était un parti unique. C'est-à-dire, où tu es cordon, ça, où tu es béfoka domo, où tu es dans un coup mablion. Ou peuple de quoi on a boire là. Ou est-ce que dans un jamais bossé là. Nous sommes souverains de Ménégaché. Ou quand il y a un encore un mouille, mal en tas la terre. Et Odo. C'est là où on n'a pas de métier, Malima. Ah, Ningalgale. Mais vous avez fini à c'est là où la Mali est fait mon lado à Kadjamana Kono. Keme sarada tant ne beau les pays de la Tchèda ou la Tnato bikono tombe boko fere kana on ne va pas faire diversifier donc on be beau protocole additionnel là no mania drame bo Tchèda ou la PU pepele ko o la jerbe na kuma bile ko election ni a ube ka Jonathan Black na validita la taninga sigina mais ben be korodon wallahi ni ay nunu ka ko Assimi ngana présenter ni militaire we nunu kuma la me nugo ko be Sadio de présenter ngache u be na war model do di jamana deuma u be fere be ke Sadio kama ali munu me politicien munu ko be ka Sadio deme u be kla ka transition janfa am kla kana do kelewere de kono pour que ka fanga taw paki ya me rom na 600 Assimi de ayu la kabe prévu mais Assimi kelenteo ni ame Assimi ngo Sadio do ni ame Assimi moro koni ani sra su tom numbe forona ka fara maliki ni wagenu ngo obere do mais tia ko classé to de ake baranya nubulu ni kelen fle nu ni femfe soro ora to kuma na ni théorie di moyen faible ka essayer ka kata militaire do to kien nu ya fo ko moro kone betan wa fo ko wage betan va faut Sadio Betan, va faut Maliki Diao Betan. Il faut corridor. C'est une manière pour que Assimi ka fier de voir comme là. C'est un bête que mon d'affaler ça. Mais on part à l'essentiel. Nous be moro la awo, nous tika fait tien Malika France quelle est la kaba. Angata abana. Nini joro be wagela na tika Mali balika ba. Fanga jamana be ka jo. Angata matel sonte mina o ko tobe nawo. Ma arrêter sonte mina. E bi nega ola. Ebi o mi be kerefe e ba ko ni jogoni mbola ibe do kelela wa fanga bebe kien abe mo be nyogon la didi wallahi kan nyogon blatira be se ka nyaawo ko sabe e be ka se ka nyaa o de ake mba fu na ku ire koloshi chokoroba ye kuma mun fo c'est à dire te fanga pruti mo wala e fanga pruti mo mun na ka kla ko lu yin nga ko li blatira quoi uti blatira nyuma ngata e be o de ba fo ko an be ka je ka ke be ti ka je ka keta be ke se be be ti chokodi do de ba ke jamana den to ba ko ka ba ay ta fe abana ibe mo were la me beteke ma mais buta du kungolo la ini politique mo bena la politique mo joni munu 5 millions de personnes o ma se ka temali 3 millions ka ambe farale nyogonga o ma se ka 3 millions de personnes mo bi anere ko mala be era mala ambe ko mala ne ta fo ka nyi mo ala ko ambe ko mala ale ni make ministre mamlo mo amase ka ambe ko mala mais o de da horonya e munyi anga fo tiena adina on ma on desera na ma ya be nunu mulo anga nunu de ma ka nyasa
ay ne bɛ ko mi jamana ngbe jo mais place ko kɛlɛ nafa jumɛn b'a la nafa t'a la ne fɔ bɛna taa kɛlɛ jumɛn kan a ye n kɛ nin ni ala ko ne bɛ kɛ min ye e papa bɛ se k'a baliya ne tɛ se maa tɛ i bɛ ka taa kan ka leçon di bɛɛ ma koyi wallahi i bɛ ka ye kuma bɛɛ fɔ yan walasa ka kɛ président ye a dira ma a kɛra mun ye gasi kɔni donc sinali fiye dɔw bɛ fɔdra ye kojugu mɔgɔ ka fara quoi ne nin kan ka kɛ nin ne bɛ kɛ nin ni ma fara ni ala m'i da kama hali n'a dir'i ma i b'a ni maloya ta wallahi i b'a ni maloya ta donc yanni ka fanga kɛlɛ e ka ni ne ka hɛrɛ de b'a la ko papier de ye président ye o de bɛ ka jamana lafiya an k'e dɛmɛ sa jamana ka lafiya e kelen ka hɛrɛ ni ye mun ye foyi foyi mais u b'o kɛlɛ de la leadership kɛlɛ a ne de bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye ne de ka bila na mais a b'e bolo a tɛ ɲa mais min b'a ɲa n'aw bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ la a y'o bila yen sa a y'o bila yen wallahi mais juguya kun nafa t'a la bɛɛ n'i jɔyɔrɔ i bɛ se nin de la bɛɛ b'a dɔn bi ko Asimi ko de bɛ se président ɲuman na bɛɛ b'a dɔn ko Sadio Kone c'est le meilleur ministre de la défense bɛɛ b'a dɔn Moro Kone a fɛnɛ bɛ k'a ta kɛ Wage bɛ k'a ta kɛ Maliki bɛ k'a ta kɛ généraux minnu bɛ yen bɛɛ bɛ k'i ta kɛ chef d'état-major bɛ k'i ta kɛ colonel minnu bɛ zone na bɛɛ bɛ k'i ta kɛ donc kɔrɔ ye ko c'est bien ordonné place mun dira mun ma o ka ɲi kosɛbɛ mais a bɛɛ la hali n'i taara bɛɛ lajɛ bɛɛ ka baara tɛ ɲɛ o ayi bɛɛ ka baara tɛ ɲɛ mais n'u m'u kɔlɔsi u bɛ ka na ni technique min ye u bɛ ministre dɔ ta k'o tɔgɔ tiɲɛ a bɛ k'i kɔnɔ k'o de ko don u bɛ tila ka na ministre wɛrɛ la u tila ka na dɔ wɛrɛ la i ma o y'a daminɛ u tun y'a daminɛ Choguel la fɔlɔ kosɛbɛ ala nana kɛ o taara a ka repos la o taara a ka repos la Choguel ko bana mun bɛ yen sisan o nana ministre Dawudu kama sécurité ko 24 milliards ko marché dira u bɔr'o la i ma ye u bɛ ka na ministre de l'agriculture la Modibo Keita u bɔr'o la i bɛna mɛn tile fila in na ko Lamini Seydou bon ni mɔgɔ y'u sigi ka ɲɔgɔn to ninnu bolo b'o minnu kɛ u bɛ jamanadenw décourager dɔɔnin-dɔɔnin au même moment vidéoman minnu bɛ ka gouvernement dɛmɛ u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ olu bɛ taa tribunal la olu bɛ taa ni ka segin na donc olu fana bɛna bila u kun la ko jamana dɛmɛli est ce que nafa b'a la bilen minnu bɛ ka jamana dɔgɔya fɛn tɛ k'olu la mais an minnu bɛ ka jamana dɛmɛ nin bɛ kan na c'est pour faire pour que psychologiquement pour décourager mais ne b'a f'u ɲɛna u kana décourager Sirasiw ka faamuyali a n'anw civil ka faamuyali tɛ kelen mais an b'a ɲɛfɔ fo k'a faamuya an bɛɛ kun tɔgɔ tiɲɛna o u taara f'u ɲɛna yɛrɛ ko fɔma ninnu ka candidat de ye Choguel ye ko Choguel yɛrɛ bɛna kɛ candidat ye ne ko Choguel hali ni ye Choguel sara a bɛ kɛ mun candidat ye a tɛ kɛ candidat Choguel kun mago bɛ min na diɲɛ kɔnɔ o ye premier ministre ya in ye a y'o sɔrɔ a y'o kɛ ka ɲa o mission kalifara la a banna Choguel yɛrɛ bɛ ka bɔ don o don a bɛ ka fɔ ko Asimi ninnu ɲɔgɔn tɛ yen o bɛ se ka bɔ ka taa olu contrôle la k'a bɛ candidat dɔ présenter hali n'a y'o présenter o bɛ taa min yɔrɔ si mais mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka Choguel dɛmɛ o y'o bɛɛ fɛnɛ tɔgɔ tiɲɛ k'olu de bɛ nɔfɛ k'u bɛ ka candidat wɛrɛ préparer mɔgɔ si t'i to i yɛrɛ ma ni fa t'i la neri t'i la ko ka Asimi to yen ou bien ka colonel ninnu dɔ to yen k'e bɛ candidature wɛrɛ dɛmɛ i b'o kɛ cogo di o tuma i kunkolo tiɲɛnen don wa a tɛ ɲa anw b'an to nin na ka sibiri jumɛn ta k'o bila Mali ɲɛfɛ u ka tila ka na an se kungo ma tuguni a tɛ ɲa ne y'a ma ko Asimi ninnu ka k'a ye kun de don olu mun ye nin baara kɛ réalité dɔ bɛ yen u b'o maîtriser donc ni jamana bɛ na a ka to a bolo a ye baara min daminɛ a k'a lase Alassane Dramane ma coup d'état kɛ Côte d'Ivoire a y'a kɛ a ɲininkara ko mun ko c'est pour la stabilité de la Côte d'Ivoire kosɛbɛ bon an fana bɛ Asimi sigi an kunna pour la continuité de la stabilité du Mali a banna argument contre argument o de dɛ État ye coup d'état constitutionnel kɛ ko Côte d'Ivoire ka basigi a dun bɛ coup d'état kelen Asimi dun nana révolution de fɛ an fana b'a kɛ candidat ye pour la continuité de la stabilité du Mali kosɛbɛ hali n'a ko k'a tɛ a tɛ sɔn k'a fɔ k'a tɛ yɛrɛ an to Asimi ka candidature tɛ discuter sa a yɛrɛ ban t'a la o parce que n'i y'i ba i bɛna mun de kɛ a bɛna mun kɛ ayiwa il faut être réaliste kosɛbɛ dɔw bɛ n'u jɔ non politique ko don an ka karata en tout cas Korema la nous on n'a pas un plan B un seul plan A Asimi ye candidat ye o de kama an bɛ ka taa dugu la an bɛ taa fɔ dugutigiw ɲɛna an bɛ taa fɔ dugudenw ɲɛna Asimi ka campagne anw de b'a financer an b'a financer cogo di mɔgɔ kana mɔgɔ ci ka dɔrɔmɛ minɛ dugudenw k'u fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ k'an bolo ɲɔgɔn ma a ka segin ka Mali mara o de y'anw ka démocratie a mɔgɔ tɛ dɔwɛrɛ la ko Asimi man ka sira foyi ye a tɛ ka ci cogo foyi t'a la parce que a ye mun kɛ
mugoma nyonge wa n'a fɔra ko Asimi u bɛɛ de don u kana na taa colonel ninnu bila ɲɔgɔn na n'a fɔra ko Asimi tɛ présenté Maliki k'i préparé Sadio k'i préparé a ye militaire kɔrɔ dɔ labɛn ninnu tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ k'a kɛ ka tɛmɛ u yɛrɛ kan dɛ. Fo ba dɔ fɔra charte kɔnɔ na k'a fɔ ko ni Asimi kan ka présenté k'a ka démissionner fɔlɔ. Non minnu y'o bila loi la n'i y'a ye Korema votera loi contre la o de don an ko n k'o yɔrɔnin hali n'an tun bɛ sɔn loi la mais Asimi ka démissionner fɔlɔ ka sɔrɔ ka na c'est trop risqué. Amai. Non, c'est pas bon. Abna ni kore di quoi. Ni Asimi ko ka be démissionner. Abe kungo c'est Ali Maliki Diawma. Wallahi. Mais abe démissionner pourquoi? Pour avoir quoi? Donc à toi, après que toi on a élection organisée. Avec toi on l'a qui présente. Mais mon eh George Mena. C'est-à-dire on a gagné fendo fo. Mo ma famille quoi. Si c'est vrai qu'on a l'organe unique de gestion des élections, organe unique Bamboulou, organe unique Koromi, comme on met organe unique là, où calé alala, où calé Koranéo là, où calé Fengo là, où te jamana élection nyagami. Yo voilà. Koluka élection ke. On a une béfon de kama. C'est-à-dire moi mon te fait non. Ni comment fouillena. On lui fait une fitini négative de café blé le batouille. Na kun beno ka no kera o kecho la. O kora ekolu de be élection organisée. Aw ni ala che joni mi se ka Asimi ci ni Asimi ko kay candidat. Maintenant muna abe foko ka sigi. Ni sigira de be ka élection organisée. De ba proclamer Asimi démissionner ku. A foko président ka démissionner pour que akana influencer élection organisation ne ka ku en droni. Président a démission ku wera ta la de parce que koni be président la et bien élection influencée. Bon, mais ni président du gouvernement a élection organisée qu'avant. Pourquoi avait démissionné? On est comme un égi mangla. Nous nous mettons là au coup calé. En clairant un baralao. Allez élection organisée bien à Timbi avec Chili. Alors c'est là. Anti-taorochi. Parce que Gora Sadar ou bien Yoro Bem Neleno Kabo. Gora Bem Neleno Kabo. Politiquement, Gora Sadar ou non, politiquement, Gora Sadar tout là. Non, ou Tita Rochi, alors tu sont présentés. Donc, on a niama et ba de gagner Kaba, Jamana de Bife. Il faut coca ketcho de là. Mais avec mon avec un protocole additionnel là. Pour que Cédao Daka voilà. On y répète pour le Mungambe, ministre gain. Pour que le ministre Makana Côte d'Ivoire, on a mal là. Nama ministre gain. Al n'a votera Asimi. Ministre Rebe Irnin Dota en otage. Ku Jamina blocono. Kaklaka Foko Atima Pache. Vous savez, on a mort la Pache Diaboya Kana Marfake ka sécuriser. Ou la war mbe do France beta war do au candidat ma dugu wéré la ou ba loger hôtel do la ka waru jiga kan donc be ambe to la o tibi tabala ambe klo la kuma o bara wéré la meke ko di war ñokoy donc pour préparer tout ça a été démissionné au clé ambe ministre gain au fly ambe bo protocole additionnel la o tabay mo ci date do ama élection non ma be politique mo ma tata ni te président député até maire até wa ngatna sara sosoy sera soso foitala sera ngane be sera glan constitution bana fola la constitution na nata mais élection kora mais organiser constitution kora ka non e ma famio me faire un processus de famille loi électorale mi ne a fa na ngo 2000 a salé me ka to ba de bela e to le menada c'est à dire a chou de be kana o nya fa mais ale chou be na chomi a de mena abe wakati ndoro ne ke nyene mala ni constitution courant nana dora besa ame ta constitution courant la eji kanga ke institution ni eji kera institution o tsaka ke loi ordinaire blion mais avec tout mina ta eji loi ordinaire di mais eji be ke institution na kera institution o loi ko bané o loi organique do le bina tatuni ka klaka loi ordinaire ta ka élection ko kuma fo donc no kera o loi électorale ko kuma amo yelma ka ben an sahwe ni jimana de on voter la constitution kura ka ba bara bana o de ake o be wulika jodam na ala teme constitution kura o be ku stiga be kono ko te wulia ni na fara ko constitution bana yoro constitution meteme CNTF na teme na CNTF ambe yelma munu do akono ka be malion ka kurawma o yelma mbe do akono no bana ni constitution validera loi organique de bena
o loi minnu bɛ na an bɛ loi électorale in yɛlɛma k'a bila cogo la cogo min b'a to Asimi bi présenté a bɛ fɔ ko élection kɛra tiɲɛ kan wa a bɛ cili kɛ tiɲɛ kan a tɛ ka ci o ni mɔgɔ mɔgɔ taara la siran ko politique mɔgɔ bɛ na politique mɔgɔ tɛna gagner maliyɛn ye faamuyali kɛ kaban maliyɛn y'a dɔn ko ni mɔgɔ dɔ nana cogoya dɔ la a bɛ taa an ka maramafɛn ninnu feere. mais min ye constitution kura ye ale la baara bɛ daminɛ ni président kura sigira de wa ou bien n'a baara banna hali sisan a bɛ se ka. n bɛ fɛ ka cheminement f'i ɲɛna baara fɔlɔ min bɛ kɛ o ye référendum de constitution kura sɔrɔli ni constitution kura sɔrɔla ale bɛ wolo a n'a ka institution o institution ninnu de sa loi organique fɛnɛ bɛ ta pour que k'olu ka baaraw kɛ par exemple n'a ye institution kura créer o loi organique bɛ créer u dama donc an tilalen constitution kura la de an bɛ segin ka na loi électorale kura de kɛ ka bɛn ni constitution ye o de la constitution kɔnɔ fɛnɛ yɛlɛma bɛ don a la ko maliyɛn de la diaspora bɛ kɛ candidat ye sinon n'o tɛ n'an taara ni kɔrɔlen ye maliyɛn de la diaspora tɛ kɛ candidat ye député sigi la dɛ. olu bɛ sɔn o ma olu bɛ se ka nin kɛlɛ bɛ kɛ ko k'olu dabɔ a la ten. kuma t'a la. o tɛ se ka kɛ o donc o la constitution kura n'an y'o kɛ ni loi électorale kura validera o loi électorale de bɛ kɛ loi ye min b'an permettre ka élection communale organiser o loi électorale kelen de fɛnɛ bɛ élection législative kɛ ni élection législative banna tuma min a tɔ de bɛ to président kalafili ye o de bɛ k'a laban ye. o de kɔnɔna na loi électorale bɛ kɛ yen ka élection sariya ɲɛfɔ mais EJ o bɛ kɛ institution ye n'o ye élection yɛrɛ organiser soba ye min b'i jɔ n'a baara ye a bɛ déclaration kɛ a bɛ élection labɛn kɛ kuma bɛ bɔ ale bolo mais ni min ko ko ma sɔn o kuma de bɛ taa cour constitutionnelle la donc cour constitutionnelle tɛ troisième tour kɛ bilen donc o de kama n k'i ma an yɛrɛ tun kan ka constitution kura sɔrɔ o ma sɔrɔ fɔlɔ n'o nana a bɛ taa CNT fɛ yen CNT b'a ka baara k'a la a baara mana ban kuma min an bɛ jamanadenw wele olu bɛ voter n'olu y'a latɛmɛ k'a sɔrɔ an ye fɛn minnu don a kɔnɔ o kɔfɛ de an bɛ sɔrɔ ka taa baara wɛrɛ fɛ n y'a f'i ɲɛna n ko élection in kɛli tɛ fɛn nɔgɔma ye ten donc o de la an ye fili mun kɛ nin loi la an k'an k'o de corriger kelen k'a fɔ ko Asimi bɛ démissionner ka tila k'a présenter an k'o bɔ a la pewu a risque ka bon n'a hɛrɛ ye militaire ninnu an mago b'u la de o an mago b'u la fan bɛɛ fɛ mais a risque ma yɔrɔ ye jumɛn olu yɛrɛ de bolo bɛ fanga la ne hakili la n'ale démissionner maa duuru tɔ ninnu bɛ to yen o tɛ sa c'est à dire an ni Faransi de bɛ ɲɔgɔn na ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ a kɔnɔna jugu ka ca ni a kɛnɛma jugu ye i bɛ farati to yen quoi a faamuna i bɛ farati to yen parce que ninnu kɔni c'est à dire aw tɛ tɔw dɔn c'est à dire i bɛ Faransi dɔn fɛn fɛn bɛ se ka na ni fɛngɛ ye a tɛ i n'a fɔ ko n'an ko ko Asimi kana démissionner k'an sigalen don Maliki Jawo la dɛ o tɛ jamais Maliki ni Asimi bɛɛ ye kelen ye Sadio ni ninnu bɛɛ ye kelen ye mais an b'a fɔ mun fɛ c'est pour stabiliser encore le pouvoir ni Asimi kelen kɛra président ye n'a ye Maliki ja a fana tɛ président législative la ne b'a bali n'a ye président législative mun b'a bali ko n'a patira k'a fana tɛna assemblée la tuguni kuma t'a la mun b'a bali o la fo t'a bali toujours o la Asimi mana kɛ président ye toujours n'ale ye assemblée président ye ni Asimi tɛ yen kuma o kuma ale bɛ na o donc il faut laisser ce ayo an bɛ se k'o phase to yen fɛn caman bɛ yen nɔ an bɛ se ka réfléchir mun kan mun tɛ nin ye mais tout sauf ka fanga minɛ dɔrɔn ka taa di dɔ ma o kuma t'a la ayi mais c'est pas normal politique mɔgɔw dun bɛ ka mun bɛlɛn n'u y'u bɛlɛn ta u b'u gɛrɛ gɛrɛ o la hali ni Asimi kɛra président ye n'u donn'u n'u hakili cɛ u caman bɛ kɛ député ye n'u kɛra député ye u bɛ na assemblée ɲɛmɔgɔya ɲini n'u y'o sɔrɔ a ye n ka cɛ kara wulila sa dɛ a kɛra ba de wulila parce que président prokotora dɔrɔn u bɛ na n'u nana tugun même scénario c'est pour cela ce sont ces deux scénarios an man ka ɲinɛ min kɔ assemblée président a ye man ka bila de o n'i ye député bulon négligé i ye Asimi ka fanga tiɲɛ bi ni Maliki Jawo tɛ yen bɛ e hakili bɛ sigi cogo di a ka gɛlɛn ka gɛlɛn i yɛrɛ hakili tɛ sigi maintenant o de bɛ yen militaire don Asimi bɛ yen olu de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ
voilà ko ko mana kɛ o bɛ taa ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ donc il faut que mɔgɔw k'o de intégrer u ka faamuyali la il faut jamais que président an ka kulonkɛ la wa ni président de l'assemblée fɛnɛ an ka kulonkɛ la bon o ko fila min n'aw man ka kulonkɛ o si la aw b'o bila cogo di o man ka bila donc u bɛ miiri de comment fait-il que président kana tila o la assemblée président fɛnɛ kana tila n'o kɛra député tɔw bɛ sɔrɔ cogo min baara bɛ k'o kan bon o de la il faut que depuis sisan Korema o de baara daminɛ a mɛnna n'i y'a mɛn i bɛ fɛ ka fanga yɛlɛma i b'a daminɛ maire kunda député kunda député ɲumanw ka na minnu bɛ taa changement sira fɛ minnu tɛ changement fɛ n'u nana kuma kuma i bɛ mankan ye o assemblée laban bɛ ci kosɛbɛ parce que n'a kɛra cogo dɔ la a tun mana sigi ni député bulonko ma ɲɛ a tun a bɛ obligé ka député bulon ci ka élection kura de kɛ o parce que a bɛna ye a bɛ bloqué a ka baara la sanga na waati o dun ye instabilité kura daminɛni donc il faut éviter tout ça. Ayiwa awa si fɔma an y'o de fɔ n ko bi kɔni maaw ye faamuyali caman sɔrɔ maaw nisɔndiyara kosɛbɛ ka da débat yɛrɛ a kɛcogoya kan an bɛ i yɛrɛ fo o la i ka disponibilité la walasa chaque fois ni an mago jɔr'i ka se ka malidenw bilasira kuma kuncɛ kuma la sa e yɛrɛ bɛ se ka mun sɔrɔ ka da ninnu kan an ka sɔrɔ ka bi ta an ka ɲɛmɔgɔw kan. Ne bɛ min fɔ dɔrɔn maliyɛn bɛɛ ka bɔ an ka don dɔ boloda an ka bɔ an ka MINUSMA gɛn ka bɔ Mali la. Assimi a ka bɔ protocole additionnel de la CEDEAO la a ka papier sɛbɛn ka bɔ a la a kana to CEDEAO k'i da don an ka kuma na bilen quoi. O kana kɛ bilen. O kana kɛ bilen parce que i b'a dɔn ko Assimi ka vie bɛ danger de la walayi depuis Assimi ko k'a bɛ société nationale minérale créer dɔ farala kɛlɛ kan mɔgɔ tɛ k'o jateminɛ o depuis o bɔra décret la don min na Macron fari ka si tɔ wulila donc u bɛna u ka wari u bɛna u ka sanu k'u yɛrɛ ta ye a min ɲɔgɔn ma kɛ mais mɔgɔ tɛ ka nin si intégrer u ka analyse la. Karafi fagara de parce que a y'a ka ressources nationalisées. Bon, nous bɛ an ye Faransi lamaloyali mun kɛ a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ c'est la première fois dans l'histoire. Donc Faransi tɛ nin ko in bila ten. Voilà et puis an ka bila an kunkolo la ko jamana tɔw u t'an fɛ quoi an ka kan yɛrɛ fɛ on n'a pas besoin de faire plaisir à un autre pays. Kosɛbɛ i b'i ka jamana de matarafa donc k'a fɔ maliyɛnw ye an bɛɛ ka wuli. An ka fɛrɛ kɛ MINUSMA ko in na ni plainte in tɛ ka taa MINUSMA k'an ka dugu bila hali ni plainte taara MINUSMA k'an ka dugu bila kosɛbɛ parce que mun ka ɲi Papin o ye an k'an janto a ka jamana la donc n bɛ denmisɛnninw wele sifinnakaw jamana jigi dalen bɛ aw kan kosɛbɛ aw kana to bilen politique mɔgɔ tɛ jamana jɔ politique kuma tɛ jamana jɔ jamanadenw de bɛ jamana jɔ ce n'est pas les partis politiques qui construisent un pays kosɛbɛ. On est homme politique parce qu'il veut faire qu'il y a jamana jɔ mais n'a bɔr'o la politique nafa ye jumɛn nafa t'a la donc an k'an bolo di ɲɔgɔn ma anw de ye somɔgɔ kelen an k'an ka jamana dɛmɛ parce que hali n'i ye Faransi sago kɛ a b'i faga hali minnu bɛ bi n'u ni Faransi ka di walayi n'u bila fanga la n'u ma Faransi sago kɛ a b'u faga a b'u bɔnɛ u ni na mais Faransi sentiment tɛ o n'an ka dugukɔnɔ fɛn tɛ Faransi ko de bɛ ban n'an y'o faamuya an b'a dɔn an k'an ka baara mun kɛ. Donc on l'a faux. Ka wele à la défense nationale du territoire malien. Ala ka jamana jɔ. N'a ma ɲɛ ko Assimi jɛra nin kɔ. Anw fana jɛra nin kɔ. Kosɛbɛ. An ka bɛɛ ka jɛ i yɛrɛ ka mɛn ja kɔ. K'i ɲɛsin ko dɔ ma. Kosɛbɛ. Sinon Assimi ɲɔgɔnna caman bɛ yen wari ka d'o ye dɛ mais a jɛra wari kɔ a jɛra fɛn bɛɛ kɔ. Kosɛbɛ. Les 5 colonels la dabu ye sunɔgɔtu ye. Mais a ka d'u ye u tun bɛ se ka bɛn ja to yen. Ka nin ko in bɛ to Faransi bolo u bɛ se k'a fɔ Faransi ye a ye na a ye wariba d'an ma u bɛ miliyariw d'u ma u bɛ bɔ Mali la n'u ka denbaya bɛ t'u ja mais a bɛ mun ɲa hali kɔfɛ u b'i bɔnɛ i ni na tuguni donc c'est un chemin de non retour an tɛ se ka segin bilen kosɛbɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'a dɔn ko jamana tɔn minnu bɛ na u tɛna an ka hɛrɛ kama n'an y'o faamuya an ka to ka kunnafoni ɲuman di k'a fɔ Assimi ɲɛna a kɔni a ka jateminɛ kɛ an bɛ bɔ ka nin kuma in kɛ don o don jamanadenw bɛ kuma faamuya mais mɔgɔ dɔw bɛ bɔ k'olu yɛrɛ lagosi jamana kɔnɔ o tɛ démocratie ye an tɛ démocratie la dɛ kosɛbɛ donc f'u ka siri o la kosɛbɛ n b'aw fo ka waleɲuman dɔn a diyara an ye ka ɲini masa Rahamani fɛ ala ka jamana ye ala k'a lakana amin amin ala ka jamana den ɲumanw cɛya amin n'an bɛ k'a fɔ n ko mɔgɔw ka kɛ dugawuden ye u t'a kɔrɔ dɔn dugawuden a taamasere ye 4 de ye n'a donna ko fitinin na o bɛ kɛ koba ye kosɛbɛ ni mɔgɔw bɔra k'a to kun min na
n'u bɛ fɛ k'o kɛ ko fitinin ye olu damadɔ b'u fara ɲɔgɔn kan o fana bɛ kɛ koba ye mɔgɔw bɛ jigi tigɛ kun min na u bɛ mɔgɔw jigi tugu o la bon dɔw den mana taa yɔrɔ o yɔrɔ barika bɛ togo nɔfɛ mais dangaden n'a taara koba la o bɛ kɛ kolankolon ye wa n'a taara ko la n'a donn'o la a t'o laban mais tiɲɛ n bɛ min kɔni f'i ɲɛna ala ka bɛɛ kisi o dangadenya ninnu ma amin alamin ala ka jamana kanu don an na amin maliyɛn bɛɛ k'a faamuya ko faso kanu sara tɛ ale la quoi mais u k'a bila u kunna ko bɛɛ tɛ se ka kɛ faso fɛ dɛ n'i tɛ faso fɛ i bɛ kɛlɛ de mɔgɔ si tɛ mɔgɔ to yen k'i kan ka faso ci i sago b'i da la i sago b'i ka kuma la mais an fɛnɛ sago bɛ an da la an sago b'an ka jamana la an bɛ jɛ fɛn min na o ye jamana de ye sinon n'o tɛ yen an tɛ ɲɔgɔn ye sira la o ayi donc n'i kɔni bɔra k'i bɛ fɛn fɔ ma an b'i jaabi wa an b'i bila i place la an tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ an tɛ mɔgɔ ɲininka mais an ka jamana in de ka gɛlɛn an ma ne kɔni ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ dɛ papa ne fɔnba walayi hali ni balima min n'an ye sin ta k'a bila n'i ye jamana kɛlɛ n b'i kɛlɛ kuma tɛ n tɛ mɔgɔ min dɔn ma walahi parce que kulonkɛ tɛ o jamana in ye fɛn bɛɛ de kan fɛn jumɛn b'an bolo ka tɛmɛ an ka jamana kan a banna an bɛ fɛn jumɛn sɔrɔ ka tɛmɛ jamana kan o fɛn tɛ yen sirasiw bɛ ka taa sa u bɛ ka jɛ u nin kɔ u musow bɛ ka kɛ filiyatɔw ye u denw bɛ ka kɛ falatɔw ye anw bɛ malangolonya de la yan k'o baara ta k'o t'o la gosi an b'o